Aw ni ɲankumani ni maanaw a ye nin minɛ fɔlɔ an k'o dun ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kow ye. Bita ye supu ji aw bisimila. Waasa ka supu ji dilan an mago bɛ jɔ jaba dɔɔni na. I t'a jaba caya ɲani a bɛ bɔ supuya la. Wosoninjɛ kuru 2 bɔɲango, karɔti kun 3, layi kun 4 ani persili dɔɔni. Persili ni layi an b'olu tila yɔrɔ 2 ye. Daani den kelen n'o ye tomati ye. Poivron o fana bɛ tila yɔrɔ 2 ye. Kɔkɔ ani poivre blanc kisɛ. N'a sɔrɔ la poivre noir kisɛ b'i bolo i b'o k'a la. Don tɔ la ne b'o yɛrɛ de k'a la nka ne k'o bannen don. Sogo n'o y'a fanba dɔ ye. Ni filaw ko kusel. Ne ta in ye saga kan ye. A kɛra misi kan ye o, a kɛra ɲaamɛ kan ye o. N'i b'a fɛ ka supu dun k'i ni saha n'a ye kosɛbɛ k'a sunsun fo k'i sɔn sumaya, i b'a kɛ bagan dɔ kankala ye. An b'a baara daminɛ. An bɛ ji litiri 4 bɔɲango kɛ an ka barama kɔnɔna na. An ka sogo kolen jɛlen pasi an b'o bila ji kɔnɔna na. An bɛ sɔrɔ ka jaba, tomati, poivron, layi ani persili an b'o bɛɛ tigɛ k'a k'a sanfɛla la. An bɛ kɛlɛkɛlɛ den 3 ɲɔgɔn bila la. N'a sɔrɔ la forontobani b'i bolo i bɛ se k'o dɔɔni tigɛ k'a k'a la. An b'a datugu miniti 30 ka taa hali heure 1 na waasa kɛfɛn ninnu ani sogo ka wugu ji la. O b'a to an ka supu ɲɛ bɛ ɲɛ wa ji bɛ timiya. Miniti 30 bɔɲango kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u wugura ji la ka ɲɛ kosɛbɛ. An bɛ poivre blanc ni kɔgɔ k'a la ka sɔrɔ ka ta wuli a kɔrɔ. An bɛ barama da jɛgɛ da la fo a ji ka jigin waasa a ka na furufuru ka bon. Heure 1 ɲɔgɔn kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a ji jiginna dɔɔni. An b'a datugu sisan k'a to yen nɔ a ka tobi yɛrɛ de. Heure 2 ɲɔgɔn kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ji jiginna kosɛbɛ. Nga sogo ninnu ma se ne ɲɛkɔrɔ. Mina ji litiri 1 ni tila ɲɔgɔn fara a kan k'a to yen a ka tobi kosɛbɛ. Supu duman kɔni i b'a to yen nɔ sogo ka tobi a fɛrɛ yɛrɛ de ma waasa a ka timiya ka ɲɛ. Heure 1 ni tila kɔfɛ an bɛna ta sisan k'a lajɛ tuguni n'a sɔrɔ la sogo ninnu mɔna. An bɛ sogo jate minɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ la a bɛ cogoya min na. An bɛ pomme de terre ni karɔti k'a la sisan ka sɔrɔ ka na kasatigɛlan tɔw fara a kan. An ka poivron, layi, persili ani poivre mugu dɔɔni susulen ɲɔgɔn fɛ. I t'a susu k'a nugu kosɛbɛ dɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na i b'a susu dɔɔni dɔrɔn. N'i b'a sin fana i b'a sin dɔɔni dɔrɔn. An b'a kɔgɔko jate minɛ ka tila tuguni ka barama buga da la k'a to yen nɔ a ka tobi. Heure 1 bɔɲango nka i tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ. I bɛ tasuma dan hakɛ la. Heure 1 bɔɲango kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan k'an k'a sɔrɔ an ka pomme de terre ni karɔti sera. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la fana tuguni sogo in fana magayalen don. An b'a bila sisan k'a to yen nɔ a ka wusu. An b'a kɔgɔko jate minɛ tuguni k'a lajɛ n'a sɔrɔ la a kɛra an ka gu ye. Ne bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ yɛrɛ de k'a to yen nɔ a ka wusu a fɛrɛ ma waasa a tɔ ka timiya. 30 minutes kɔfɛ an bɛna lajɛ sisan k'a bɔ. Ne ni maana bɛ ni yɔrɔ bɛ nin na. N bɛna bɛɛ ta k'i kun sisan. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a partager aw fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.